Folinta ni o beta ka di magazine mali filele ba ko bela jilima o bismillah ka kuna funu keneka bakuruba ul filene bakuruba ko fola sambi to fa ba konna la ko ni chrétien ga almami do ko ni buda kera minka e ba police la ko fe ba sabula ka ko me ka yere ke mi ka surat amanda dula ko wala fukata se karamo do ko ni buda kero fe ga kala ban kura ko fe ni no mi ko ni ma do be bara nyo fe mu yeshuen ko ni sa wi ma chama ko nga moto daragula amanda dula ko wala ka ko che burkina ko ni fe ni no ko ni ma dama do ko ni mun ko ni ga bara bulo tumbe ni fobi o glani ni ma amanda do fe na ko wala o bismillah ko kura kuna funu keneka hina fanya fo bakuru bala tugumna hametu fa bakonna la niye mado yi pasteur koni ka kin kilimbe ka yere kena fo pasteur ga ka kun te o kadara konna la barsabula abe ko chama ke mi metaka ko ngunu ko ni ka fola commissaire principal no ye o kon kera sababu ye kalimine koni Boubacar Doumbia ale koni nga barabulu koni kuti do were wala sa chugumina ka bulu da yurugu mawni karabu mo koni uluka ni chaba koni ka tumeta maw koni directly ka koni kata fo mo nyena kalebe ala kasira koni ga kali ala mo yi wala sa chugumina maw bi se ka tugu ako ga koni yata ka laje araba temene mi kera jouer kalo kleta samba fla ani mo nani koni nasa brigade de recherche mo ulu koni willa ko lara welu sira koni kasa wala sa ka tekeda keni chaba ga ko escrow koni dosa mi ni nafigiye abe kondo mo ka boni yi abita kuma sendo fiena be do ni akilu ni nyanche e koni biga na fulu koni ota ko di ama ki yadi alama kasoro yadi mami ma jelinte ma sanuali koni otesa wafena ko nyima ko misiri ba koni aya kunda yin woro ko folinka wati mina kataka o almami koni ka beta do ofena na akilu koni wolunu nyanche mingera avril kalo kule samba fla ani mugannani koni nasa tara do koni kona jeli yawni ko chama koni sa mi koni na nafulu ake chama koni o tarakira o yoro mogola wafena mado koni bi kale to koni JDS ka koni o di koni o baptiser ni kan ko twa konda kaseka ke salama ba ke chugumina amba fo dungulu ga ulfi na be foko ki baptiser akoni war chama koni o draki ulla mi meta wa bidru fo ata wa bioro koni unanno akona koni ulasa ni cheba koni larawelu bole aleka kuka ka fura koni bo aleka ni ko jugu kele koni numa u koni uye boloda ka mine ka bla berella ngana mu ani karatu koni wala sa chugumina abiseko ulu dabla ngana monam koni karatu ko koni u chama koni o be dabla aflo wati ku fulin mina ko kon nambore no ambi do kala bankura ko fini no ni yata ka laje ni ko ni karam ko do ko ni kali ka barabulu kuti do wore yi ani ma do be barake nyafe munu meta moto ko ni olu shuen ka sika una mine chama ko no shuen kanu dama abo dugu yoro dola nga ko ni wati laba ina kala bankura ko fini no moto chama ko ni olu kun tunu nimbesa mata do moto tunu yoro bitaro mina ba police la ke yu ga lara welu ke kanyini nu ni saka lu beke utado moto nu ko ni ta yoro ko foli mu konna ga kabe kalu dama do ni ko ni bo kala buran ka ko ni uye ko ni yayira ka fu ko moto tunu woni ka be tunu tugula iyere abiki ko ni na fo jinori ko ni moto nta ka balika tunu nay ga asigi nyoko ko ni ulu ko ni kulu be ka dania ko ni udameni chebenka ga wati dama ina ko ni mika sigana do akakula barsabla ko wati do la mawdo be do hakasu shu wakati do la mama ngate ka do mo ko so wakati ko felina ore konna wa aga maw koni mi asigi nyonyi willa ka doli ke saka nyeni ko yere ka kula sa sani ubese police la ko koni masa o wati ula ugelenga nyeni nuke sa utara bokoka ko mi koni usigile mutena bada barsabula koni cheba mi fleni beka dana ya koni maka dana ya mugo bado sigida konna na tara yika foko moto fo kata se moto minen do wollo koni chama kumbe su bado kono cheba impulu mi na koni wi ba police la ko yi wole bloluma oluka sega na tege karike ni chena de tege karle ngwala koni wi amine kata na yi police so koni na sa mi na wi nyinga lukala ya yira ka fo kali ni demse koni be baraka ngafi uba ta obena bla ali woni ngani jabalena ga aga mamunu be no wi ale koni bla berela walsa chuma ni lara welu borani mi mato koni ni buluda keruka ku bela jelemine minu kera demele sababu ya munu koni fefe ba kula kulu be do kala mani ku ina kasi ku bela jelemine ku bla berela go moto munu fene bino ko moto tigi ku fene koni olu be ka nyini ni gwa plenty koni deposili
kunnafoniya laban sa an bi don Burkina kaw fɛ ni ko ni y'a ta k'a lajɛ phobie min bɛ taa sefa wari miliyari 7 kɔni na wa ko baaraw senw kɔni tun bɛ ka ninnu don maa dɔw fɛ minnu kɔni tun ye baara caman kɔni o kɛsa min bɛ taga dolari wari fo ka taa se euro kɔni ma ko tun bɛ ka dilan o wari kofɔlen na nka k'a wari kɔni n'i y'a yɛlɛma k'a kɛ faransi fa ye a bɛ taa sefa wari miliyari 7 o n'a ɲɔgɔnnaw kɔni na sa ko tɛnɛn tɛmɛnen kɔni cellule économique et finance mɔgɔw olu kɔni tun bɛ larawuliw la larawuli minnu kɔni tun bɛ ka kɛ gendarmerie la n'o ye Wagadu gendarmerie kɔni ye sa u kɔni taara bɔ min kan o ye saki 9 ye n'o ye sakosi 9 kɔni ye sa min falen kɔni kun don coupon na papier coupon na minnu bɛ yen n'u bɛ taa wari dɛsɛnw kɔni kɛ a sanfɛ walasa cogo min na k'a cari bangiw fo ka taa se an ka sugu kɔnɔnaw la sa k'a kɔni k'a kɛ i n'a fɔ wari don ka sɔrɔ wari kɔni ale phobie lama kɔni don min bɛ kɛ papier senw kɔni kan tɛnɛn tɛmɛnen juillet kalo tile 15 san 2024 u bɔlen kɔ a kalama n'o ye commandant kɔni n'a ka cɛdenw ye lieutenant Justin Bagre ale bɔlen ni ko in kɔni kalama sa maa caman kɔni olu ka baara senw kɔni kun ye min kɔni miliyɔn 50 kɔni u fara ɲɔgɔn kan walasa cogo min na k'u ka ni cɛjugu in kɔni o kow bila sen kan nka fanga tigilamɔgɔw ni kirisen tigilamɔgɔw kɔni u y'u bolo kariw la wa ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko ni maa ninnu k'u b'u ka baara la depuis san 2016 kɔni na nka u tun bɛ ka ɲini u tun bɛ ka ɲɛɲini nka ko fura kɔni bɔr'u ka woro ɲɛma ni ɲinan n'o ye san 2024 boloda kɛr'u kan k'u bɛɛ lajɛlen minɛ fo ka taa se u tun bɛ ka baara senw kɛ ni fɛn o fɛn ka se k'olu bɛɛ lajɛlen daraki ka t'u bila kirisen tigilamɔgɔw kɔni ka ko o jurula Burkinakaw olu fɛ yen nɔ nin bɛ dansigi kɛ bi an ka kunnafoniw na an sera ka min fara ɲɔgɔn kan ko yira an filɛlikɛbagaw la aw k'an bɛn waati wɛrɛ